Tene joué kalo kile wolonwula samba fila ani mugan ani duuru DMS TV cɛna muso aw ni ce aw ni ɲantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanno b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ne ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ ko defu examen feuille corrigée baaraw yɛrɛ kɔni ko hokumu kɔnɔna na min an ka conseiller d'orientation 18 bonya kɔ ye an ka Mali brigade d'investigation judiciaire olu kɔni ni maa 18 ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka taa u datugu kaso yɛrɛ kɔnɔna ka da kan ko ni conseiller d'orientation maa 18 nin yɛrɛ kɔni minɛla fraude la o fraude ye jumɛn yɛrɛ kɔni defu candidat maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu ma moyen sɔrɔ matière dɔw yɛrɛ kɔni na u bɛ ka olu ka moyen yɛrɛ kɔni falen ka moyen kumaba di u ma walasa u ma ninnu ka se ka defu examen yɛrɛ kɔni sɔrɔ nka brigade d'intervention judiciaire ma yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da ni conseiller d'orientation 18 yɛrɛ kɔni k'a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni kun bɛ ka école minnu yɛrɛ kɔni ka note yɛlɛma o ka ca ni école 200 ye. Juma tɛmɛnen juillet kalo tile 4 sanba 2025 an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni ale fɛnɛ AES ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ale kɔni ye communiqué kɛ don kofɔlen na communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko sanba 2025 décembre kalo nata yɛrɛ kɔnɔna na min ye AES n'o ye Mali Burkina Faso ale Niger ninnu jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni bɛna na u ka lajɛrɛ kɛ an ka Bamako kɔnɔna na nin don kofɔlen na kabini AES jɛkulu yɛrɛ kɔni sigira sen kan ni y'a siɲɛ filanan yɛrɛ de kɔni AES jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ u ka sommet kɛ. Ali Bongo ni ale kun ye Gabon président kɔrɔ yɛrɛ kɔni ale muso ni a denkɛ ni o ye Sylvia ani Nouridine Bongo yɛrɛ kɔni ni maa fila ninnu kun minɛlen yɛrɛ kɔni kun don Gabon jamana kɔnɔna na kabi coup d'état yɛrɛ kɔni kɛra Ali Bongo yɛrɛ kɔnɔna na nka wagati laban yɛrɛ kɔnɔna na Brice Oligui Nguema ni ale ye Gabon jamana ɲɛmaa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ma kofɔlen ale yɛrɛ kɔni ye Nouridine ni Sylvia yɛrɛ kɔni labila walasa u ka se ka taa Ali Bongo yɛrɛ kɔni nɔfɛ a bɛ jamana min kɔnɔna na o ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye Sylvia ni Nouridine yɛrɛ kɔni olu taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ Gabon autorité mɔgɔ yɛrɛ kɔni kama Sylvia Nouridine yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ka olu minɛlen yɛrɛ kɔni to Gabon autorité mɔgɔw fɛ k'u ye walejugu caman ta ka olu sɛgɛrɛ u ye courant bila olu la u y'olu bugɔ ni busanw ye u ye kojugu suguya bɛɛ lajɛlen ta ni ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko wa walasa olu ka se ka u ka nafolomafɛnw yɛrɛ kɔni di Gabon autoritéw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Gabon autoritéw k'u kɔni ye kojugubaw de kɛ olu la o kojugu ninnu yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'olu jɛra u ka nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni ka di Gabon autorité maaw ma nka Sylvia Nouridine kɔni y'a yira k'a fɔ ko in t'i danni ma o yɛrɛ de kɔni o taara plainte tigɛ Gabon autorité maaw kama Faransi jamana kɔnɔna na wa nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Faransi juge olu kɔni Sylvia Nouridine yɛrɛ kɔni ka kuma lamɛn kuma minnu bɔra ninnu ka kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna na an bɛna da se olu de ma ne ka olu walawala aw ye. États-Unis maaw yɛrɛ kɔni kɛlen ka laseli kɛ don tɛmɛnenw na ko États-Unis bɛ kɛlɛkɛminɛn ci min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka taa di Ukraine ma Ukraine ye Russie ka kɛlɛko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɛlɛkɛminɛn modèle dɔw yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis ale bɛna olu dili jɔ Ukraine yɛrɛ kɔni ma o ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko juma tɛmɛnen juillet kalo tile 4 sanba 2025 téléphone na kuma tɛmɛna Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ale ni Volodymyr Zelensky ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Ukraine jamana ɲɛmaa o ka kumaɲɔgɔnya ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Donald Trump ale hakilisigi kuma fɔ Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni k'ali n'a sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn sugu dɔw bɛ yen ni États-Unis bɛna olu cili jɔ Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko nka kɛlɛkɛminɛn suguya wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen nɔ États-Unis ale bɛna na olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni ci Ukraine ma walasa min yɛrɛ kɔni nana jɔ o ka se ka o nɔna bila yɛrɛ de kɔnɔ. Ka sanga ni kalataw yɛrɛ kɔni masuruyali ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire ka politikimaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la fɔɲɔgɔnkɔba yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wa ko yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ o y'a sɔrɔ élection yɛrɛ kɔni o tɔ man jan bilen o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na CEDEAO ma olu ye délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na délégation maa minnu yɛrɛ kɔni taara walasa ka se ka taa lajɛ Côte d'Ivoire kalata baaraw yɛrɛ kɔni bɛ cogo min ale ni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ politikimaw ni pouvoir maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni fɔɲɔgɔnkɔw bɔ u ɲɔgɔn cɛ la walasa Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ka kalata bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya ale ni basigi kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de bɛ an bolokɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na.
Ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka Mali brigade d'intervention judiciaire mɔgɔw kɔnɔ olu bolo da école karamɔgɔ 18 yɛrɛ kɔni kan minnu kun kɛnbɛ ne ka Bamakɔ académie rive gauche maaw yɛrɛ kɔni ka DEF résultats yɛrɛ kɔni manipulé san 2025 juin kalo DEF examen min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min o kɔni examen correction baaraw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko correction baaraw yɛrɛ de kɔni senfɛ min an ka jamana conseiller d'orientation 18 bɔyanko yɛrɛ kɔni bolodara olu yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ ni maa 18 o kun bɛ ka écoleden 200 ani kɔ bɔyankɔ kun bɛ ka olu yɛrɛ de kɔni ka résultats falen ni kunnafoniya in carila an ka jamana telesoba yɛrɛ de kɔni na ni ORTM yɛrɛ kɔni o manu yɛrɛ kɔni b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko Bamako rive gauche yɛrɛ kɔni académie maaw yɛrɛ de kɔni kun ka résultat kun bɛ ka bayɛlɛma ni conseiller d'orientation 18 ninnu fɛ ni affaire ko olu kun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali brigade d'intervention judiciaire maaw olu école karamɔgɔ 18 yɛrɛ de kɔni minɛ ni école karamɔgɔ 18 yɛrɛ kɔni na tila bɛ conseiller d'orientation ni an ka police contrôleur principal ni o ye Mamadou Solo Jakite ale ka kɔrɔfɔw la ko ni école karamɔgɔ 18 ni yɛrɛ kɔni u kun bɛ écoleden dɔw yɛrɛ kɔni ni minnu ma nɔti ɲɛnɛman sɔrɔ matière yɛrɛ kɔni na u kun bɛ olu ka nɔti kolon ni yɛrɛ kɔni bɔ yen nɔ ni ka nɔti kumabaw di u ma o bɛɛ kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa ni écoleden kofɔlen ninnu olu ka se ka u ka DEF examen yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni y'an ka jamana yɛrɛ kɔni sariya ta k'a lajɛ ni école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni minɛla ni ko ninnu na sanction kan ka ta i kama de ko wa donna nataw la commune 3 tribunal de grande instance yɛrɛ kɔni procureur de la république a yɛlɛla k'a fɔ ko ni école karamɔgɔ 18 ni yɛrɛ kɔni donna nataw la u bɛna t'u jɔ o yɛrɛ kɔni ɲɛma ni k'aw ka kumaw yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ ko an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi brigade d'intervention judiciaire ma olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni na ni ko ɲɛ kan halisa walasa ka se k'a dɔn ni complice wɛrɛw yɛrɛ kɔni kun bɛ ni école karamɔgɔ ninnu na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o complicew fɛnɛ minɛ ni école karamɔgɔ 18 ni yɛrɛ kɔni minɛli kɛra lafiyaba ye an ka jamana DEF-kɛlaw ni DEF-kɛla somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ni kɔni bɛna na kɛ sababu ye ni jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɛna na bɔ o bɛna na kɛ jaabi jɛlen yɛrɛ kɔni ni minnu yɛrɛ kɔni ko olu ye baara yɛrɛ de kɔni kɛ ni olu kan ka examen yɛrɛ kɔni sɔrɔ olu b'a sɔrɔ ni maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma baara kɛ olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni tɛ a sɔrɔ ni yɔrɔ in na an bɛ an ka Mali autorités fɔ kosɛbɛ u ka jateminɛw la ka ɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni nin fraude kofɔlen in nin sera ka bali yɛrɛ kɔni communiqué la min carila juma tɛmɛnen juillet kalo tile 4 san 2025 Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni ale fɛnɛ AES jɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko san 2025 décembre kalo nata yɛrɛ kɔnɔna ko n'Ala sɔnna ma min ye AES ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger olu ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni bɛna na u ka sommet yɛrɛ kɔni kɛ Bamako kɔnɔna na yan communiqué in kɔnɔna na AES ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ sinsin kan k'a fɔ ko ɲɔni u ka date yɛrɛ kɔni bɔ don min na u bɛna u ka sommet yɛrɛ kɔni kɛ ko y'a sɔrɔ général Abdramane Tchani ni o ye Niger jamana ɲɛmaa ye ale ni capitaine Ibrahim Traoré n'o ye Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛmaa ye ko y'a sɔrɔ u mɔgɔ saba yɛrɛ kɔni ye kumaɲɔgɔnya dɔ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la kumaɲɔgɔnya min senfɛ u kɔni bɛnna date kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kan date min na u bɛna na u ka nin sommet kofɔlen in kɛ hakilila jiginna son excellence le général d'armée Assimi Goïta capitaine Ibrahim Traoré fo ka taa se général Abdramane Tchani yɛrɛ kɔni ma ni jamana ɲɛmaa saba ninnu yɛrɛ kɔni min ye AES ko ta fanfɛla olu yɛrɛ de kɔni kɛra AES lawaleyali sababu ye wa jɛkulu yɛrɛ kɔni lawaleyali yɛrɛ kɔni bɔra laɲini na ni jamana ɲɛmaa saba nin bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u ka jamana ka souveraineté yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ ale ni jɛɲɔgɔnya min b'u ka jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ la ka dɔ fara o jɛɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni kan cogo min lakanako gɛlɛya min bɛ an ka jamana saba nin kan ka jɛɲɔgɔn fɛ ni ka o lakanako gɛlɛya nin yɛrɛ kɔni kɛlɛ ni kɔni y'a siɲɛ filanan de AES jamana ɲɛmaa olu kɔni bɛ u ka sommet yɛrɛ kɔni kɛ wa ni siɲɛ filanan yɛrɛ kɔni na u bɛna kɛ sababu ye ni jamana ɲɛmaa saba nin yɛrɛ kɔni u bɛna lajɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ k'a lajɛ AES sigilen ni sisan yɛrɛ kɔni cɛ ɲɛtaga minnu yɛrɛ kɔni don a ko la u bɛna na kumaɲɔgɔnya boli o fɛnba ninnu caman kan lajɛrɛ in fɛnɛ senfɛ u bɛna fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka feuille de route dɔ yɛrɛ kɔni bɔ walasa san nataw la AES bɛna taa sira minnu fɛ ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ feuille de route in kɔnɔna na cogo min jamana saba nin bɛɛ lajɛlen ka ɲɛtaga bɛ se ka sabati ɲɔgɔn fɛ AES jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ u ka sommet ko in laseli kɛ wagati min o b'a sɔrɔ yɛrɛ kɔni AES jamanaw
olu yɛrɛ kɔni sɛgɛnnen don kosɛbɛ ka d'a kan min ye jamana wɛrɛ maaw ye olu da ka ca kosɛbɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kunkankow la wari de kɔni na u ka lajɛrɛ in nafaba bɛ a la ka d'a kan lajɛrɛ in kɔnɔna na u bɛna kuma o koɲɛ yɛrɛ kɔni kan walasa ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ cogo min maa wɛrɛw da kana na don an ka jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɔnɔna kow la wa bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min ye bamaciwale menacé u bɛ jamana saba nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kan hakilina jiginna AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ka sommet fɔlɔ o kɛra san 2024 juillet kalo wagati ni nin yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana faaba la ni o ye Niamey wa kabini o wagati fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi AES jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni yira o la o ɲɛtaga ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka se ka AES yɛrɛ kɔni jɛkulu tɔ sinsin kosɛbɛ ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni AES kungoba min yɛrɛ kɔni bɛ olu da la ka fɛɛrɛ latigɛ ne kan o kungo ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ o kunna ko wa san 2025 décembre kalo nata in yɛrɛ kɔni sommet min bɛna kɛ o bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni jamana ɲɛmaa saba ninnu jɛkulu in sigi wagati u ye layidu minnu yɛrɛ kɔni ta ɲɔgɔn ye o bɛna kɛ sababu ni o layidu ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nana labaara cogo min AES jamana olu bɛ se ka yiriwa cogo min bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka bɔ fan yɛrɛ kɔni sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Faransi jamana kɔnɔna na ko dɔ ko nata yɛrɛ kɔni na Sylvia ale ni Nurudeen Bongo ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ye Ali Bongo ale yɛrɛ kɔni muso ni a denkɛ k'olu yɛrɛ kɔni maa kɔnɔnen don Paris tribunal yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wagati min olu minɛlen yɛrɛ kɔni kun don Gabon jamana kɔnɔna na ko Gabon autorité maaw ye walijugu suguya bɛɛ ta ne ka olu sɛgɛrɛ Sylvia ale ni Nurudeen Bongo ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ye Ali Bongo muso ni a denkɛ yɛrɛ kɔni ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu lamɛnna Paris tribunal yɛrɛ kɔni na ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wagati min olu minɛlen yɛrɛ kɔni kun don Gabon jamana kɔnɔna na ko Gabon autorité maaw ye walijugu suguya bɛɛ lajɛlen ta ne ka olu sɛgɛrɛ Ali Bongo muso ni o ye Sylvia Bongo ye ale ni a denkɛ ni o ye Nurudeen Bongo yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka kuma na Paris tribunal la u seginna ka ko kura ye k'u yɛrɛ kɔni b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ka olu minɛlen yɛrɛ kɔni to Gabon jamana kɔnɔna na ko Gabon autorité maaw ye walijugu bɛɛ lajɛlen ta ne ka olu sɛgɛrɛ Sylvia ni Nurudeen Bongo yɛrɛ kɔni u kɔni laseli yɛrɛ kɔni kɛ déclaration la min carila araba tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2025 Ali Bongo muso ni a denkɛ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ali ni walijugu yɛrɛ kɔni taara ne ka olu sɛgɛrɛ olu tɛ se ka u mankun yɛrɛ kɔni wa u bɛ tila k'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko Brice Oligui Nguema ni ale ye Gabon jamana ɲɛmaa ko ni a kɛrɛfɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni ye walijugu caman ta ne ka olu sɛgɛrɛ u y'o walijugu nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ o la walasa ni olu yɛrɛ kɔni bilala olu ka u mankun u kana na kuma in ɲɛfɔ maa si ye ko nka u kun tɛ min kalama yɛrɛ kɔni ko ni walijugu fɛn fɛn yɛrɛ kɔni taara ne ka olu sɛgɛrɛ olu tɛ se ka u mankun o kan ne Nurudeen ni Sylvia Bongo ni yɛrɛ kɔni ka déclaration in kɔfɛ min ye Gabon autorité maaw ye kabini ko in daminɛ fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ma bɔ ni ka jaabi foyi kɛ ka ɲɛsin Bongolakaw yɛrɛ kɔni ka accusation ninnu ma san 2023 wagati yɛrɛ de kɔni coup d'état o kɔni kɛra Ali Bongo la n'ale tun ye Gabon jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kabini nin wagati yɛrɛ kɔni na Sylvia ale ni Nurudeen ni maa fila ninnu kun minɛlen yɛrɛ kɔni kun don Gabon autorité maaw fɛ nka mɛ kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni san 2025 Nurudeen ale ni Sylvia olu yɛrɛ kɔni labila ni ka u bila ka taa Angola jamana kɔnɔna na ko wa tɛnɛn tɛmɛnen de juin kalo tile 30 san 2025 ko kabini Nurudeen ni Sylvia yɛrɛ kɔni kun bilala ni kun olu siɲɛ fɔlɔ de u kun ka témoignage yɛrɛ kɔni kɛ tribunal maaw ɲɛma wa u tora u ka témoignage yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Paris tribunal yɛrɛ de kɔnɔna ni o bɛ Faransi jamana kɔnɔna na Bongolakaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko affaire ko min bɛ olu ni Gabon autorité maaw ni ɲɔgɔn cɛ la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛ taa ni kiiriko in yɛrɛ kɔni ye fo Faransi jamana kɔnɔna na de Ali Bongo muso ni a denkɛ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko jakuma ta ale ni kumakan dɔ yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo min yɛrɛ kɔni bɛ olu ka kumaw yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya o ye kuma jumɛnw yɛrɛ kɔni ko wagati min olu kun minɛlen yɛrɛ kɔni kun don Gabon jamana kɔnɔna na ko Brice Oligui Nguema ni a kɛrɛfɛmɔgɔw ye kojugu caman ta ni ka olu sɛgɛrɛ ko olu Bongolakaw yɛrɛ kɔni jakuma ta ni kumakan minnu yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo o bɛ olu ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛtigiya de Sylvia Nurudeen Bongo yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka denbayaw yɛrɛ kɔni minɛna ne ka olu datugu ko a maa ninnu yɛrɛ kɔni ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de minɛ u y'a daminɛ
daminɛ maakɔrɔbaw la ni ka taa bila fo den fitininw na min yɛrɛ kɔni si tɛ tɛmɛ san 1 de kan ko wa olu ka minɛli yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna na Brice Oligui Nguema ni a kɛrɛfɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni maloyala kow ta ni ka olu sɛgɛrɛ u y'olu jagoya ni ka kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ ka sɔrɔ minnu tɛ tiɲɛ ye u ka kɔrɔfɔ la ko san 2 kuntagala yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Gabon autorité maaw taara olu fili so lankolon dɔ kɔnɔna na ko dugujukɔrɔ so nin yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na walejugu taara ni ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ maa minnu ye o walejugu nin yɛrɛ kɔni kɛ o ye Brice Oligui Nguema o kɛrɛfɛmɔgɔ finitigiw yɛrɛ de kɔni ye wa ka kɔrɔfɔ la ko in yɛrɛ kɔni kun tɛ kɛ wagati kelen yɛrɛ kɔni sanga ani wagati u kun bɛ walejugu ta ni ka olu sɛgɛrɛ u ye fɛn minnu kɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de u y'olu bugɔ ni busanw ye u ye courantw bila olu la u y'olu kun su ji la u y'olu bugɔ kosɛbɛ fɛnɛ ko wa ko wɛrɛw taara ni ka olu sɛgɛrɛ min ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen k'ale olu tɛ se ka u damaga o dɔw la ni ka olu ɲɛfɔ hakilina jiginna wagati min Ali Bongo ale ka fanga yɛrɛ kɔni bɛ dafiri Gabon jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu ye fanga yɛrɛ kɔni dafiri olu ye Ali Bongo yɛrɛ kɔni minɛ ni ka a datugu a ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa depuis a minɛla a tora nin yɔrɔ kofɔlen in na fo ka taa fɔ a labilala yɛrɛ kɔni min ye Gabon autorité ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Ali Bongo yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ olu bolo nka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yamaruya bɛ a bolo a ka yala fan bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ yɛrɛ kɔni Ali Bongo yɛrɛ kɔni kun bilala nka Sylviane Nouridine Bongo ni o ye Ali Bongo muso ni a denkɛ yɛrɛ kɔni olu kun minɛlen yɛrɛ kɔni tora Gabon jamana kɔnɔna na Gabon autorité maa ninnu yɛrɛ kɔni ye Sylviane Nouridine yɛrɛ kɔni datugu ka da kan u kun b'u accuser fɛn mun na olu de ye k'u ye foroba nafolo yɛrɛ kɔni fiyɛ Ali Bongo muso ale accuseren don fɛn min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye k'a ye blanchiment d'argent kɛ ale ni k'a ye sɛbɛn dɔw yɛrɛ kɔni bayɛlɛma min ye Sylvia Bongo ye ale kɔni kun accuseren don nin fɛn in de la a kelen na nka ni Nouridine yɛrɛ kɔni ta fanfɛla la o kun accuseren don k'u ye foroba nafolo de suɲɛ o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ mɛ kalo tɛmɛnen min ye Gabon autorité maaw ye olu kɔni ye Sylvia ale Nouridine yɛrɛ kɔni bila yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na u bɔra Gabon jamana kɔnɔna ni ka taa fo Angola jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa ninnu yɛrɛ kɔni selen yen an y'a ye k'a fɔ u kɔni bɛ fɛ ka procès ko dɔ yɛrɛ kɔni daminɛ Gabon maaw kan ka d'a kan Sylviane Nouridine yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka minɛli ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Brice Oligui Nguema ni ale ye Gabon jamana ɲɛmaa ye u ni a kɛrɛfɛmɔgɔw ye walejugu suguya bɛɛ lajɛlen ta ni ka olu sɛgɛrɛ walasa ka olu bila kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔli la ka sɔrɔ kuma minnu tɛ tiɲɛ hali n'a sɔrɔ wagati laban yɛrɛ kɔni na États-Unis maaw ye laseli kɛ k'olu bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine ma Ukraine ye Russie ka kɛlɛko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɛlɛkɛminɛn modèle dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu États-Unis bɛna o deli jɔ Ukraine yɛrɛ kɔni ma hali n'a sɔrɔ États-Unis maaw yɛrɛ kɔni y'o fɔ téléphone na kuma dɔ senfɛ Donald Trump n'ale ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn suguya wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen nɔ a bɛ fɛ ka minnu bila ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na juma tɛmɛnen juillet kalo tile 4 san 2025 Donald Trump n'ale ye États-Unis jamana ɲɛmaa téléphone na kuma tɛmɛna ale ni Volodymyr Zelensky ni ɲɔgɔn cɛ la n'o ye Ukraine jamana ɲɛmaa o téléphone na kuma yɛrɛ de kɔni senfɛ Donald Trump ale kɔni bɛ hakili sigi kuma fɔ Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni ko hali n'a sɔrɔ États-Unis ye kɛlɛkɛminɛn modèle dɔw cili yɛrɛ kɔni jɔ Ukraine ma ko min yɛrɛ kɔni Ukraine ye ale k'a dɔn k'a fɔ ko États-Unis bɛ fɛ ka u ka jamana yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnya tɔ renforcer ni kɛlɛkɛminɛn suguya wɛrɛw bilalen ni ka taa di Ukraine ma ko jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni ka téléphone na kuma yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲina ka na minute 40 yɛrɛ kɔni bɔ ko wa u ka kuma fanba yɛrɛ kɔni bolila juma yɛrɛ kɔni kan o ye États-Unis ale bɛ système de défense aérien minnu yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine yɛrɛ kɔni ma o kuma na o ko ninnu yɛrɛ de kɔni kan Volodymyr Zelensky ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'u ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛnna kan k'a fɔ ko États-Unis ka représentant ale ni Ukraine ka représentant k'u ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni na walasa États-Unis bɛ fɛ ka kɛlɛkɛminɛn suguya minnu yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine ma u ka kuma u minɛn yɛrɛ kɔni bilali ko ta fanfɛla la ale ni u ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la n'a sɔrɔ dɛmɛ togo suguya wɛrɛw bɛ ni États-Unis bɛ se ka olu kɛ Ukraine ye u ka kuma o dɛmɛ suguya ninnu fɛnɛ na Volodymyr Zelensky ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko ale ni Donald Trump yɛrɛ kɔni kumana a fɛn dɔw yɛrɛ kɔni kan ni o dɔw yɛrɛ kɔni n'a sɔrɔ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ se ka tɛmɛ États-Unis ni Ukraine yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la défense aérien ko ta fanfɛla la k'u kumana o kumaba ninnu fɛnɛ kan hakilina jiginna araba tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2025 États-Unis ale yɛrɛ kɔni balila dɔrɔn ne ka bɔ k'a fɔ ko a bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine ma ko kɛlɛkɛminɛn modèle dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen k'a bɛna na olu dili jɔ Ukraine ma États-Unis kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis kelen de ye nin décision in ta a jɛɲɔgɔn européen k'a ma olu ɲininka wa kumaɲɔgɔnya foyi ma tɛmɛ ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛkɛminɛn ninnu dili jɔli ko yɛrɛ kɔni na ko États-Unis kelen de ye nin décision in ta k'ale États-Unis jamana yɛrɛ kɔni
kɔnɔna na u ka autorité u bɛɛ lajɛlen kun t'a kalama autorité damadɔni dɔrɔn de kun bɛ yen nɔ minnu fana bɔra kalama k'a fɔ k'u bɛna u ka kɛlɛkɛminɛn suguya dɔw yɛrɛ kɔni dili jɔ Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ de kɔni sababuya la États-Unis yɛrɛ kɔni kelen ne ka nin kunnafoni lase États-Unis yɛrɛ kɔni ka responsable ba dɔ a kɛra dabalibanko ye olu bolo ka d'a kan olu kun ti a kalama yɛrɛ États-Unis kelen yɛrɛ kɔni ka kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis ni décision yɛrɛ kɔni ta o y'a sɔrɔ États-Unis ka lafasali ministre ale kɔni taara visite kɛ États-Unis ka kɛlɛkɛminɛnw bilali yɔrɔ ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko lafasali ministre yɛrɛ kɔni talen a ka ni visite in na a y'a ye k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn modèle dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ États-Unis ka kɛlɛkɛminɛn marayɔrɔ la ko yɛrɛ de kɔni kɛlen a y'a yira autoritéw la k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛminɛn ko yɛrɛ kɔni olu ko ma ɲi o yɛrɛ de kɔni o ye décision ta ko ka o minɛn ninnu dili jɔ fɔlɔ Européen yɛrɛ kɔni ka kunnafonidilaw ka kɔrɔfɔ la ko ni décision min yɛrɛ kɔni bɔra États-Unis yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ne ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ dɔw yɛrɛ kɔni ye Occident ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye juma tɛmɛnen juillet kalo tile 4 san 2025 téléphone na kuma o tɛmɛna Donald Trump ni Volodymyr Zelensky ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka na ni basigi yɛrɛ kɔni u ka fɔɲɔgɔnkɔ in kɔnɔna na Allemagne jamana yɛrɛ kɔni ka kunnafonidila dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɔni Donald Trump ale ni Allemagne chancelier ye ko olu kɔni u dogo kɛrɛfɛ ni ka bɛnkan sɔrɔ ko dɔ yɛrɛ kɔni na o bɛnkan bɛna sɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni na o ye jumɛn ye o ye ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛlɛkɛminɛn suguya dɔw yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine ma yɛrɛ de kɔni nka ni kuma yɛrɛ kɔni ma tiɲɛtigiya ka d'a kan kunnafonidila min yɛrɛ kɔni ye nin fɔ a y'a yira k'a fɔ k'ale fana bɛ ka a bisigiya yɛrɛ de kɔni min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ale hakilisigi kuma fɔ Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni k'ale n'a sɔrɔ États-Unis bɛ ka kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine ma n'a bɛ ka kɛlɛkɛminɛn modèle dɔw dili yɛrɛ kɔni jɔ ko Ukraine k'a dɔn k'a fɔ ko minɛn suguya wɛrɛw fana bɛ yen nɔ Donald Trump bɛ fɛ ka minnu bila ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na walasa ka dansigi an ka bidon kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka sanga ni Côte d'Ivoire ka kalata yɛrɛ kɔni masuruyalen ye min yɛrɛ kɔni ye politique ko ta fanfɛla ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na a fɔɲɔgɔnkɔba yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ maa minnu bɛna u sen don kalata yɛrɛ kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko kalata ko baara in yɛrɛ kɔni ko hokumu kɔnɔna na olu pɛrɛnnen don ka kɛlɛ suguya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Alassane Dramane Ouattara ye ni ale ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye n'a sɔrɔ ale bɛna kɛ candidat ye walima n'a tɛna kɛ candidat ye o ko in yɛrɛ kɔni bisigili bɛ ka to maaw la ka d'a kan halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min Alassane Dramane Ouattara ye ale ma bɔ ni k'a fɔ yɛrɛ kɔni k'a bɛ kɛ candidat ye kalata nata in na o fɔɲɔgɔnkɔ ko hokumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na CEDEAO ma olu ye délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o délégation ma ni yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyalen don Théodore olu yɛrɛ de kɔni fɛ délégation yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se k'a dɔn Côte d'Ivoire ka kalata labanni ko yɛrɛ kɔni bɛ ɲami ma ale ni ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ o ni Côte d'Ivoire autorité ma ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se k'a dɔn kalata ko hokumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Côte d'Ivoire autorité ma olu ye fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka kalata in kɛ kalata jɛlen ni kalata basigilen yɛrɛ kɔni ye CEDEAO maaw ka délégation ye ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni sen fɛ o kumana labɛn minnu yɛrɛ kɔni kɛra Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ kalata ko baara in na o kumana o kow kan maa minnu yɛrɛ kɔni na u sen don kalata in na olu ka lakana ko u kumana o fɛnɛ kan ale ni kalata ko hokumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariyaba minnu bɛ yen nɔ CEDEAO ka délégation ni Alassane Dramane Ouattara kumana nin kumaba ninnu de kan o kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ de kɔni bannen CEDEAO maaw ka délégation ka ɲɛmaa ni o Théodore olu yɛrɛ kɔni ye Théodore olu ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye layidu ta olu ye wa a ye garanti bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yira olu la minnu b'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kalata in yɛrɛ kɔnɔna na kɛ bɛn kɔnɔna na CEDEAO ka délégation mani yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ka kuma ɲɔgɔnyaw la olu ye hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ yen Côte d'Ivoire la jɛkulu in kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na Côte d'Ivoire ka basigi ko yɛrɛ kɔni o kan ka kɛ CEDEAO maaw bɛɛ kunkanko de ye CEDEAO ka maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ka nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ min kɛra u ni Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ la k'u nimisi wasalen yɛrɛ kɔni bɔra ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko Alassane Dramane Ouattara ye hakilisigi kumaw fɔ ye a y'a yir'u la k'a fɔ ko kalata in bɛna kɛ kalata jɛlen ko wa ko kalata in yɛrɛ kɔni na ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na latigɛ walasa ka se ka kalata in yɛrɛ kɔni kɛ kalata basigilen ye ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ aw hakilinajigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni lacarilen ani k'aw hakilinaw di hakilinajiyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yan na ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma